Bi ambe kuna foni chama kenega anga baro obena sigi femka ode furugu mbe mali jamana dindo aleni kolvar jamana o jamana dindo ni nyokonche amena kuma orega mun nanani ni konune aleni fene fraj membe sega soro ni furugu na ka boni jamana fla de ni nyokonche elbe shircham ay ajate mne san kerengere ala bololo sira were fene kan ayere la khafo ko mal dendo kon be no ko ni fitne lendo kosobe ina fo Côte d'Ivoire jamana o demsen shifin jekul do fene be no fene fitne lendo kosobe anga bololo sira kan ka sababu ke dakun do be mali jamana aleni Côte d'Ivoire jamana ni nyokonje yala ibsaki dado la ka nyafoli kanyera Umwiga ngali jaran ina fu yafa tumna depuis le 14 juillet 2022 iba ga foko anga panguru jinkene baka Côte d'Ivoire fingila ka do nana an fe yanno nalimi ni amake anga sharia ko nala anga jamana nyamo ga la sefe do iba ga foko depuis okera a wati la akuma kunchara ko sobe mali konna la parce que maw ya yira ga foko mercenaire bora Côte d'Ivoire unana wala sakana anga transition kana dans sa gota ka a segre ka anga jamana re ka déstabiliser iba ka foko Côte d'Ivoire fana niveau la olu fana ka jamana dendo fana bora ka video ke ka yira ka foko mali bagara olu ka fintikila ka ma ko olu mena ka mercenaire galo ni fɛnw ta ka da olu la attention barka bora ko sobe mais an min jatemina ko ne iba ka foko ivoirien caman kun bora ka kuma mais tali ɲɛfɛ u nana kana mali bora ni dalu caman ka yira ka foko fintikila ka nu mana sharia ko la Nations Unies mɔgɔw yɛrɛ fana bɛɛ kumara New York k'u da don a kuma la k'a fɔ ko baara in olu tɛ a kalama donc o de kɛra sababu ye ivoirien caman bɔra a kalama k'a fɔ ko ja fɔlɔ an kun y'a ni dusu ta ka mali jalaki ka mali ɲɛmɔgɔ jalaki k'a fɔ k'u bagara an ka fintigilakaw ma ja jalaki bɛ an ka ɲɛmɔgɔw ka côté la donc olu ivoiriens caman bɛ yen nɔ olu ye analyse kɛ an y'u ka vidéo tɔgɔbɔliw caman i n'a fɔ Makoso ninnu olu yɛrɛ bɔra u ye mali dɔgɔya u ye mali jamana ɲɛmɔgɔw dɔgɔya mais après u kɛlen ka bɔ réalité kalama u ye vidéo kɛ ka yafa deli malidenw fɛ k'a jira k'a fɔ ko u ye min fɔ faamuyabaliya de kun don donc ka yafa deli mali autorité ni malidenw yɛrɛ fana bɛɛ lajɛlen fɛ mais i b'a ye k'a fɔ ko Umu halisa a ko sama tora ka barika bonya vidéo mani damadɔ fɛ Côte d'Ivoire kɔnɔna ani Mali kɔnɔna la minnu bɛ ka tulu ta k'a bɔn tasuma kan ka ko tɔ la juguya a ma yɔrɔ min bɔ fɔlɔ ka a sama ka se nɔ parce que gɛlɛya in bɛ jamana fila de ni ɲɔgɔn cɛ et je pense que n'an ko ko an dalen don an ka ɲɛmɔgɔw la olu mana sira min ta nin ko kɔnɔna la an kan ka to an ka ɲɛmɔgɔw kɔ nin ko la mais an kana fɔ ko an ye an sigi ko ka ŋana jugu dɔ miiri an yɛrɛ ye k'a fɔ ko an ka olu boloda parce que i b'a ye k'a fɔ ko Mali la nɔ a vidéomanw caman bɛ yen u ye kumaw caman fɔ min tɛ bɛn ni kelenya min tɛ o ko fɔ Ivoire fana u ye kumaw caman fɔ min tɛ bɛn ni kelenya ni ɲɔgɔn faranka min tɛ o ko fɔ donc i b'a ye k'a fɔ ko o maa minnu bɛ kuma an b'a ye k'a fɔ ko a caman na u bɛ kuma u yɛrɛ de ye walima jamakulunin dɔ tɔgɔ la mais u tɛ kuma ni jamakɔnɔden bɛɛ tɔgɔ ye parce que jamakɔnɔden bɛɛ t'i yɛrɛ ye a kɔnɔna la k'a fɔ ko gɛrɛntɛ ka ta ka ɲɛsin ni jamakɔnɔden fila ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min na bi parce que fɛn min bɛ se ka sɔrɔ a ko la o de ye a kɛra Mali ye a kɛra Côte d'Ivoire ye o maa minnu bɛ ka bɔ ka ko tɔ juguya ka tulu bɔn tasuma kan o maaw u ka sabali u k'u da de u ka da u ka jamana ɲɛmɔgɔ la u ka t'u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔ u ka da u ka sariyasow la u ka tugu u ka sariyasow kɔ décision ta Côte d'Ivoire fana tɛna k'a fɔ k'a b'a lajɛ ko a ka sɔrɔsiw fana ka to an bolo k'u fana tɛ waleya dɔw kɛ sika o ni cɛ i b'a ye k'a fɔ ko hali Togolaw ka président Faure Yasime Yadema ale da donna a ko la fo bɛ ka kɛ hali n'a sɔrɔ ma bɛn ko la halisa o fana ka bɛn ko la a bɛ sama a kɛra cogo cogo dɔ bɛ dɔ bila dɔ bɛ dɔ ta u bɛ tila ka na ɲɔgɔn ye ka se ka ɲini nin ko in na parce que vidéomanw caman bɛ kuma la maa dɔw fana bɛ yen nɔ olu fana ni situation de olu ye olu ka se ka labɔ kɛnɛ kan tɔgɔ ni wari ɲini nin ko la k'a yira Asimina walima k'a yira transition ɲɛmɔgɔ dɔ la k'a fɔ ko wayi ne de ye Sikaso tata ye e ni bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ kɔnɔna jugu kan donc ni bin kɛra Mali ka nin cogo la anw de bɛ wuli ka Mali la fasa donc mais Mali la fasatɔ u bɛ ko tɔ juguya de a kɛra minnu bɛ ka kuma Abidjan nin ko la o jama fitinin de don Abidjan Ivoirien bɛɛ dala kuma tɛ ye minnu fana bɛ ka kuma Mali la o jama fitinin de don u tɛ ka kuma ni Malien bɛɛ tɔgɔ ye Malien fanba bɛ a ka transition ɲɛmɔgɔw kɔ Malien fanba bɛ a ka kiiri kɔ n'olu y'a fɔ k'a bila yɔrɔ min na Malien fanba bɛ o kɔ donc ni agression kan ka kɛ ou ni fɛn kan ka kɛ en tout cas Ivoire ɲɛmɔgɔw mana kuma min fɔ o de bɛ se ka minɛ sɛbɛ ye Mali ɲɛmɔgɔ mana kuma min fɔ o de bɛ se ka minɛ sɛbɛ ye jamanakɔnɔden bɛɛ ka to i ka ɲɛmɔgɔ kɔ nin ko la a ka ca Ala fɛ a bɛ se ka taa wolo fura ɲuman na min bɛ kɛ sababa ye an bɛɛ lajɛlen ma. An balimaw an tun bɛ fɛ ka nin faamuyali ninnu de lase aw ma aw k'an bɛn